Sariya bulon jamukan lajɛbagaw jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan an b'aw fo k'a waleɲuman dɔn ko nin ye anw sigilen ye jamukan sariya bulon ale kɛnɛ kan ka bɛn bi ma maa welelen an bolokɔrɔ bɛɛ lajɛlen na nimisi wasa bi ka sabu kɛ a bɛna mun ɲɛfɔ babu an bɛna ta min kan bi o de ye maa bilali ye ka bɔ baara la n'an bɛ se k'a fɔ an ka faamuyali yɛrɛ la ko gɛnni voilà donc Mali sariya la maa bɛ bila ka bɔ baara la sira jumɛn fɛ kɛcogo ɲuman jumɛn b'a la n'i taara sira jumɛn fɛ o ye bingani ye ni ala sɔnna babu a sigilen o de ka bi le thème du jour les licenciements en droit malien maa welelen an bolokɔrɔ docteur Musa Kante spécialiste en droit du travail an ale bɛ ɲɔgɔn fɛ nin kuma in na min bɛ kɛ sababu ye ne ni aw an bɔ kunpanna ka sabu kɛ ale bɛna minnu walawala ni ko in kan an bɔlen ko an ka jabaraninw ɲɛfɛ bi hali n'an bɛ togodaw la Sekana Kɔlɔnba mara la an tɛna ɲininkali kɛ k'a fɔ a tun b'a fɛ ka mun fɔ kuma minnu na a bɔra yan nɔ aw de kɛra maa caman ye mun y'a ɲini k'a fɔ an ka ci bila a ma walasa a ka na aw ye ɲininkali mun tɛnku an na k'a kana olu jaabi bi ala y'a kɛ a bolo degunna o n'a ta bɛɛ a y'a ka baara bɛɛ bila walasa ka na masala anw fɛ min bɛ kɛ sababu ye ne ni aw an bɔ kunpanna o la sɔɔni an bɛ don an ka babu kɔnɔ an n'an ka maa welelen docteur Musa Kante spécialiste en droit du travail. ka foli ni danaya kurakura la aw yɔrɔ ko aw bisimila jamukan sariya bulon kan Serifula Jabaraniso la docteur an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn foli diyara n ye i ni bolo degunni bɛɛ an ye ci lase ma k'a fɔ an lajɛbagaw de kɛra maa caman ye jamana kɔnɔ yan hakaja ka se jamana kɔfɛ yɔrɔ la minnu nata dara sariya in kan u b'a fɛ k'a ɲɛɲini k'a dɔn min ye droit du travail ye ɔ nalima la k'a fɔ dɔɔni dɔɔni an na ni a kobaw ye min ko bɛ an na bi o ye licenciement ye en droit malien wala ka maa bɔ baara la walima ka maa bila ka bɔ baara la walima ni gɛnni siraw de don aw de bɛ se ka perepere latigɛ anw ye i y'o mun kɛ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn foli diyara n ye merci bien Basinatu Tura weleli diyara n ye yan'an ka don babu kɔnɔ fɔlɔ an bɛ Serifula TV mɔgɔw fo parce que n'i y'a mɛn k'i gɔngɔn i ɲɔgɔnna gɔngɔndurula tɛ i tɔrɔn fila de bɛ duguma parce que n'i ye ni radio so ni teleso ta k'a lajɛ tan k'ale de bɛna diɲɛ kunnafoni baarakɛlaw ni u ka patron ka gɛlɛyaw la vraiment o ye foliba ye an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn a diyara n ye an b'a fɔ ko i Kante kɛnɛ a sigilen don yan n dalima la k'a fɔ bi jamukan bɛ kun cɛ yɔrɔ min na maaw n'a ɲini tuguni k'a fɔ don wɛrɛ i ka na bari ɲininkali bɛɛ tɛna se ka kɛ waati ka surun an bolo dɔɔni o la patron ni baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛdenw n'u ka patron ni ɲɔgɔn cɛ min ye baara bilali ye k'i bila ka bɔ baara la tɛmɛsira kɛrɛnkɛrɛnlen jumɛnw bɛ ale la anw ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni an ka sariya ye d'accord question in diyara n ye kosɛbɛ parce que droit du travail ye droit ye n'ale bɛ baarakɛlaw de protéger kosɛbɛ ka tɛmɛ u ka patron kan n'o an b'o wele ko employeur donc o hukumu kɔnɔna na comme thème du jour ye licenciement en droit malien n'i ye licenciement ko fɔ o ye ka mɔgɔ bila ka bɔ baara la ye donc n'i bɛ mɔgɔ bila ka bɔ baara la bila cogo de b'a la an b'a daminɛ fɔlɔ employeur ta fanfɛ yan'an ka se employeur ma n'o ye patron ye patron bɛ se ka baarakɛlaw bila ka bɔ baara la cogo di parce que licenciement a ka can licenciement pour faute o bɛ yen n'i ye licenciement pour faute ta k'a lajɛ o ye bɛ taa catégorie 3 de la n'o ye licenciement pour faute légère ou bien faute professionnelle o kɔrɔ licenciement pour faute ou faute professionnelle o ye faute légère o ye faute fitinin dɔw ye mais i tɛ se k'a tigi bila ka bɔ baara la f'i ka avertissement de di a ma fo avertissement ka se wagati kɛrɛnkɛrɛnnen na et puis o wagati kɛrɛnkɛrɛnnen fana kɔnɔna na f'i k'a kɛ sɛbɛnni de ye dalafɔli tɛ dɛ sariya de ko k'i b'a bɛɛ sɛbɛn k'a fɔ n ye avertissement di a ma ka taa se nin wagati la fo siɲɛ 2 ka se siɲɛ 3 ɲɔgɔnna ma o ye licenciement misɛnmanin dɔ u b'a fɔ ko légère c'est-à-dire a ma jugu kosɛbɛ licenciement dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko licenciement pour faute grave
ani licenciement pour faute lourde. Licenciement pour faute grave, au licenciement, on sait que licenciement est mon dankari ka barala parce que e faute mon keta binata jouer entreprise de kan. On sait que chouani bola o be stara bindo ka bara yoro la o dum mai imagima baraka yoro mo ka imagima. Oh ni an b'a fɛ o ka bila ka bɔ baara la olu ka bila ka bɔ baara la sariya de bɛ yen mais yan'an ka se bila yɔrɔ in ma n'u b'a fɔ o ma ko procédure an bɛ kuma a faute ninnu de kan. Faute lourde fana ye o fana ka jugu ka tɛmɛ faute grave kan. Faute légère bɛ yen faute grave bɛ yen ani faute lourde bɛ yen olu ye faute saba ye donc u bɛ ka puissance bɛ ɲɔgɔn ye. Est-ce que y'a faamu? Donc employeur bɛ se ka wuli ka tɛmɛ sariya sira fɛ ka taa baarakɛla bila o ye licenciement ye pour faute légère ou faute professionnelle, licenciement pour faute grave ani licenciement pour faute lourde. Licenciement wɛrɛ fana bɛ yen an b'a fɔ o ma ko licenciement pour motif économique. O ye licenciement ye ni gɛlɛya sera entreprise ma a b'a laɲini k'a fɔ k'a b'a fɛ ka baarakɛla dɔw bila ka bɔ baara la. Donc n'a b'a fɛ k'u bila ka bɔ baara la i tɛ se k'u bila ka bɔ baara la ten o. Sariya de fana ye taasiraw de yira. O kɔrɔ entreprise gɛlɛya b'a yɛrɛ kan walasa ka se ka a ka quotidien assurer. Très bien parce que comme an bɛ période min yɛrɛ la Mali la sisan crise bɛ yen donc a ka di entreprise dɔw ye k'u b'a fɛ ka dɔ bila ka b'u ka baarakɛlaw la mais a bɛ fɔ o ma pour motif économique difficulté économique. Donc n'u b'a fɛ ka bila i tɛ se ka t'i jɔ baarakɛlaw ma ten bon sini n b'a fɛ ka dɔ bɔ baarakɛlaw la i fana bɛ tɛmɛ ni sira dɔ ye o fana sira bɛ yen. A sabanan ye jumɛn ye o ye licenciement abusif ye n'o ye an ka débat tɛmɛnenw na an kuman'o kan kosɛbɛ parce que baga de bɛ kɛ employéw ma kosɛbɛ salariéw ma kosɛbɛ. O hukumu kɔnɔna na e gardien b'o la chauffeur b'o la hali baarakɛla minnu bɛ baara kɛ n'an b'a fɔ o ma ko aide ménagère an fɛ yen nɔ an ka baarakɛdenw olu bɛɛ ɲinyɔrɔ bɛ nin na code du travail kɔnɔna na k'a fɔ ko i ye mɔgɔ ta baarakɛdenya la i fɛ yen i b'a sara 2000, 1000, 1500 o gɛlɛyaw bɛ yen code du travail kɛlen bɛ ka nin bɛɛ prévoir mais komi sariya yɛrɛ fana jamana yɛrɛ bɛ baara la a koɲɛw kan dɔɔni dɔɔni pour que u bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔ cogoya min na sinon bingani fana bɛ ka k'u kan a dɔ b'an bɛɛ la dɛ mais taalen ɲɛfɛ solution bɛ se ka sɔrɔ a la. N'a nana procédure kɔnɔna na faute grave léger ni grave ka taa se lourde ma n'i b'a fɛ k'u bila ka bɔ baara la misaliya la dɔ ye sonyɛni kɛ baarayɔrɔ la sonyɛni dun kɔnnen don n'e b'a fɛ k'a bila ka bɔ baara la i bɛ lettre de kɛ ka ci inspection du travail ma inspecteur mais i bɛ taa sɔrɔ sisan gɛlɛya dɔɔni fana bɛ yen ni e bɛ baara kɛ Bamakɔ n'a lamini na u b'a fɔ ko compétence de n'e bɛ baara kɛ Bamakɔ n'a lamini na e bɛ taa don yen inspection na mɔgɔ minnu bɛ Kulukoro région fana na olu fana bɛ taa don yen par exemple usine minnu bɛ Kulukoro fɛn na olu bɛ t'u ka fɛn Kulukoro inspection na n'i taara don yen k'a fɔ karimasina ye sonyɛni de kɛ n ka baarayɔrɔ la o ni ne ka baara tɛ taa ne b'a fɛ k'a bila tile 15 de bɛ inspecteur bolo ka hakilina di e ka papier in kan yanni tile 15 in cɛ ni inspecteur ye avis di a bɛ se ka kɛ avis mun di a bɛ se k'a fɔ ko avis favorable mun jɛra n'a licencieli ye ou bien a b'a fɔ ko ma jɛ n'a licencieli ye parce que yan'a ale kana licenciement ŋaniya ta ale b'aw fila bɛɛ de wele k'aw sigi employeur ni employé
soit employeur yɛrɛ n'a ma na a ka représentant dɔ de bɛ na ka na baarakɛyɔrɔ in na n'u ye contradiction k'u ni ɲɔgɔn cɛ directement ale fana b'a hakilina bɔ o kɔnɔna na donc c'est pour cette raison tile 15 de b'a bolo donc n'o tile 15 banna sisan ni ale ma hakilina di a bɛ se ka baarakɛla bila employeur bɛ se ka baarakɛla bila est-ce que y'a faamu donc o y'o procédure ye mais faute léger la peut-être n'a tigi ka congé n'a ma congé bénéficier a bɛ se ka congé sɔrɔ mais faute grave ka taa se faute lourde ma parce que e y'a essayé ka baarakɛyɔrɔ mankutu tiɲɛ e ni droit man kan mais sariya kelen fana bɛ tila k'a fɔ tuguni komi inspection du travail ye administration dɔ ye institution dɔ ye ni mɔgɔ mun gɛnna ka bɔ baara la n'a ma jɛ n'o ye a bɛ se k'o papier fana ta ka taa tribunal administratif la pour excès de pouvoir ka taa essayer k'a b'o annuler o fana ye domaine wɛrɛ ye soit a bɛ se ka taa inspection a bɛ se ka taa tribunal du travail la parce que faute grave ni faute lourde sariya la juge de b'a apprécier k'a degré apprécier ni nin kan kan ou bien ni nin man kan appréciation bɛ juge de bolo o de bɛ juge bolo dommage intérêt appréciation b'a bolo cogoya mun na faute lourde fana appréciation b'a bolo parce que a dɔw la e b'a fɔ ko bon ko a ka di n ye n ka nin ɲangi ni 100 000 ye juge b'a kɛ 1 000 ye e tɛ se ka i ban fana e tɛ se k'i ban o ma parce que sariya de ko parce que il est là au nom du peuple ale de ye a ŋaniya k'a di e ma k'a fɔ bon nin ɲangata in kɔnɔna na ne de ye a jateminɛ i ni nin kan kan donc o ye les différents o ye faute lourde ta yɔrɔ ye licenciement pour motif économique i bɛ taa sɔrɔ sisan baarayɔrɔ la mɔgɔ dɔw ye baara kɛ baarayɔrɔ la u ka ca ni 100 ye est-ce que e bɛ se ka na mɔgɔ dɔ ye baara daminɛ kunna sini mɔgɔ min y'a daminɛ 18 k'o bila k'o to yen wa ɲininkali b'o la fɔ ni parce que e y'o ɲɛfɔ an ye voilà mɔgɔ min ye baara daminɛ 18 a bɛ baara la gɛlɛya nana e ka baarayɔrɔ kan e ko ko bon ko n b'a fɛ ka mɔgɔw bila ka bɔ baara la sariya kisɛ b'a fɔ k'a daminɛ 47 ka taa 48 na ko n'i b'a fɛ ka mɔgɔw bila ka bɔ baara la pour motif économique les travailleurs les plus anciens i b'olu de protéger i b'a daminɛ nouveau minnu bɛ yen nɔ mais kana kɛ kɔrɔlen minnu bɛ yen k'olu to yen k'e bɛna kɔrɔlen ninnu k'olu bila ka kura ninnu to yen n'i y'o kɛ i ye binkani kɛ sariya tɛ jɛ n'o ye sariya tɛ jɛ n'o ye hali n'i b'o kɛ ni délégué bɛ baarakɛyɔrɔ bɛ syndicat bɛ yen nɔ yanni i ka se o ma o sariya kisɛ ninnu de bɛ article 47 ka taa bila 48 kɔnɔna na i bɛ tɛmɛ chemin dɔw de fɛ ka délégué fara ɲɔgɔn kan n'i ye délégué fara ɲɔgɔn kan k'u hakilina ɲini est-ce que y'a faamu n'i y'u hakilina ɲini n b'a fɛ ka nin kɛ tan n b'a fɛ ka nin kɛ tan jusqu'à ce que aw bɛ PVD réunion bɛɛ ta k'o réunion k'o fara ɲɔgɔn kan a bɛ sɔrɔ ka inspection du travail saisi. Très bien docteur o yɔrɔ la n y'a f'i ye k'i wele ka na nin kɛnɛ in ka kun dɔ b'a la maaw ye ɲininkali caman de don an da k'a ye fɛɛrɛ kɛ i kana docteur Musa Kante anw ka ɲininkali k'u tɛ wa la sariya ye mun fɔ a la c'est pourquoi bɛɛ ɲɛ b'a sɛbɛnni na spécialiste en droit du travail nin ye école maître dɔ ye ale y'i ta f'an ye min ye Tidibugu yɛrɛ ye voilà Tidibugu a bɛ école dɔ la comme maître école-sotigiw bɛ grève la an tɛ se ka ko grève a bɛ se ka kɛ grève ye ko cessation de travail o ye heure 120 dɔw boloda ka renouveler siɲɛ caman caman o de école maître ninnu fana ko k'i komi olu ma associé a la u ka syndicat dɔ bɛ yen o ye réunion dɔ boloda k'a fɔ ko heure mun tɛmɛna u kan n'o ma baara comme u ma consulter k'u ka avis ɲininkali kɛ ko u k'a ɲini école-sotigiw ko o wari ninnu sara u ye u kan ka mun de émarger ale kɛlen k'o sira tagama ka lettre sɛbɛn ani mun bɛnn'a kan k'a di école directeur ma o tile filanan
o ye comme ka fɛn d'ale ma a ka décision d'a ma k'a bilara ka bɔ baara la a kɛra Titibugu yan donc a ye weleli kɛ n ko docteur Musa Kan de bɛna mais a n'entend kalandenw fana y'u ka fɛnw d'a ma a fana inspection saisi alors quelle situation éventuellement est-ce que o bɛnnen don grève k'i to grève kɔnɔna na parce que grève ye employeur ka laɲini dɔ de ye parce que ale bɛ ka laɲini dɔ kɛ o laɲini in ka ɲi ale ka entreprise ma mais ni employé bɛ ka fɛn kɔnɔna na bon je ne sais pas si l'employé la maître s'il est permanent ou pas ni permanent de do ye hali n'u ye san kelen kɛ grève la cɛ a n'a ka wari kan o n'u ka kalo sara kan kan bon je précise a bɛ n'a fɔ vacataire de quoi vacataire parce que heure b'a bolo mais permanent i b'a dɔn permanence ko in nin kɔfɛ n dalen la k'a fɔ école maître caman bɛ u bɛ sɔn k'a fɔ ko an ka na nin ye kɛrɛnkɛrɛn la walasa ka kuma olu ka secteur in kan permanence ni fɛn ninnu ni sariya kɛlen don ka dɔ fɔ a fana kan parce que i b'a sɔrɔ ekɔliso dɔw bɛ yen nɔ ni permanent bɛ yen a tɛ tɛmɛ maa 2 maa 3 kan administration kɔfɛ a tɔ bɛɛ ye vacataire ye hali n'a sɔrɔ u b'u u ka san baara bɛɛ kɛ yen u tɛ kɛ permanent u bɛ considérer comme vacataire o y'a dama sujet wɛrɛ mais ale ka kala il est vacataire mais a ko heure m'ale bolo o t'ale bolo yɔrɔ si ale ka heure fanba de bɛ nin yɔrɔ in na parce que a ye lettre sɛbɛn dɔrɔn ni dɔw jɛn'a kan u ye liste k'a la a y'a fɛnw ci ma parce que kuma dɔw la pour que an ka da la i b'a papier ci an ma an b'a lajɛ ne yɛrɛ y'a lajɛ n y'a ye école directeur y'a signé ka cachet k'a kan original a y'a ci ma donc k'a gɛnna quoi parce que ko a ye laɲini mun kɛ k'a fɔ ko heure tɛmɛnen ninnu ka sara o ye ko m'o baara kɛ quoi baara ma kɛ ko donc ko n'a a filɛ ko min kɛ ko n'olu ka école tabiya tɛ bɛn ko donc k'a ka u ka yɔrɔ bila bon o de ye an ka problème ba ye kosɛbɛ c'est vrai baara tɛ sɔrɔ mais i ka da la k'a fɔ ko sariya la sira dɔw de bɛ yen i b'i gɛlɛya toujours ka tɛmɛ o fɛ pour que k'i yɛrɛ protéger parce que n'e m'o kɛ e ye vacataire ye e bɛ taa a bɛ cogo min na u b'a fɔ cogo jumɛn yɛrɛ la bamanankan na c'est à dire i bɛ taa dɔ kɛ yan fɛ i bɛ taa dɔ kɛ yan fɛ parce que il n'est pas permanent parce que i b'a dɔn sariya la hali ni contrat sɛbɛn kun don sisan a tun bɛ fɔ bon e ni ne de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn dɔw bɛ yen nɔ i tɛ se ka bɔ yan ka tila ka tɛ ne ka baara yɔrɔ hakilina di mɔgɔ wɛrɛ ma ale ta ye mun ye il est vacataire donc maintenant heure de don n'a ye école maître n'a ye promoteur ja a ye baara mun kɛ n'a ye 4 heures de temps ou bien 6 heures de temps kɛ a b'o sara de d'a ma i m'a ye sara bɛ komi de façon journalière mɔgɔ min ye permanent ye par exemple mɔgɔ min bɛ sara 50,000 ani mɔgɔ min bɛ sara chaque mois 400 500 a prévu bɛ yen k'a fɔ effectivement a b'a émarger ka n'a ka 200 ta donc maintenant i ka laɲini i tɛ se ka laɲini ba k'o tigi fɛ dɛ i tɛ se ka laɲini ba k'o tigi fɛ mais si réellement ni contrat de don i bɛ se k'i kama waga fo ka taa se dommage intérêt ma mais nin na sisan a ka gɛlɛn i ka fɛn sɔrɔ employeur bolo parce que e bɛ ka taa heure dɔ de baara parce que hali n'i bɛ yen permanemment o ni permanent minɛcogo ni e vacataire minɛcogo tɛ kelen ye o tɛ se ka kɛ kelen i m'a ye sauf si n'a ka heure mun bɛ yen nɔ n'o ma sara u fɛ a ye heure mun baara n'o ma sara u fɛ o ma sara voilà n'a ye heure mun baara n'o ma sara a bɛ taa pour réclamation des arriérés non payés a bɛ taa o de la o de bɛ sara a ye parce que a ye baara kɛ a ni sara dɔ kun ka kan o ma sara a ye a kɔni bɛ se ka taa o de la mais k'a fɔ ko e bɛ dura sɔrɔ i n'a fɔ permanent ta indemnité de licenciement préavis congé ka taa se inscription ma INPS ni certificat de travail ninnu ni fɛn ninnu ma o tɛ dɛ parce que e ta ye journalier de ye mais a ka salaire impayé min bɛ yen n'o ye heure ninnu les heures impayées la wajibi don employeur b'o sara a ye voilà. D'accord. Ouais. C'était juste une question de précision. Voilà. Parce que nous avons un ɲininkali kɛ an ko ma a ɲininkali fana tɛngu la. Voilà ka jaabi di maa caman bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ. Parce que an ka laɲini ye jumɛn ye n'an sigira nin kɛnɛ kan an ɲɛsinen tɛ fankelen ma an b'a essayer ka bilasirali kɛ ni sariya ye k'a fɔ ko ni dingɔ kuma de don non sariya ye mun fɔ a kan
aka digila akana digila sara ye mun fɔ a kan a kun ye maa wɛrɛ kana bi a dingɛ kɔnɔ bɛɛ k'i tɛmɛsira dɔn an ka kɛnɛ sigiyɔrɔ de kama donc an bɛ licenciement ko kɔnɔna na donc ni tun bɛ licenciement pour motif économique donc pour motif économique donc maintenant kun bɛ an kun bɛ yen i kan ka tɛmɛ sira min fana fɛ ka taa se inspection du travail ma ka taa se inspecteur ɲɛkɔrɔ n'u jɛra n'a ye e bɛna mɔgɔ minnu gɛn ka bɔ baara la n'olu jɛra k'a fɔ effectivement a yera k'a fɔ ko motif économique bɛ yen nɔ n ye cadre minnu fɔ tan ka taa bila délégué ka réunion ninnu na ka procès verbal k'a la ka taa n'a ye inspecteur ɲɛkɔrɔla la n'olu formalité bɛɛ rempli la tuma min na donc o y'a sɔrɔ i b'a fɛ ka mɔgɔ minnu bila i b'olu ka droit calculer k'o di olu ma i bɛ se k'u bila mais n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ ko i b'a fɛ ka licenciement déguisé de kɛ o ye mun ye k'a sɔrɔ e ka entreprise la sɔrɔ b'i ye mais i b'a fɛ ka excusez-moi de terme kalamantiya sugu dɔ kɛ ko i bɛna ninnu bila baara la alors que o ɲɔgɔn c'est-à-dire o degun t'i ka entreprise kan ni sɛgɛsɛgɛliw taara bɔ o kan inspecteur bɛ se k'i ban dɛ donc inspecteur bɛ se ka parce que inspecteur ka yɔrɔ ye tentative de conciliation fo ka bɛn kɛ donc ni inspecteur ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ effectivement a ye kuma min fɔ ta tiɲɛ tɛ inspecteur bɛ se k'a fɔ ko non ma sɔn a ma n'i ma sɔn a ma an b'a bila ka taa tribunal ka bolo kan donc tribunal de fana bɛ taa apprécier o ye indemnité pour motif économique indemnité de licenciement n'o ye indemnité bon an bɛna se sabanan min ma sisan o ye licenciement abusif n'o b'an ka mɔgɔ caman de sɔrɔ sisan parce que mɔgɔw bɛ bila n'importe comment wa n ka yɔrɔ bila n t'a fɛ k'i ye sini k'i ye dɔrɔn i sen kana don n ka baarayɔrɔ la bilen caman de b'a kɛ c'est pour cela que e m'a ye an ka entreprise ninnu tɛ mɛn si la parce que a bɛ fɔ k'u ka tɛmɛ sira o sira fɛ u tɛ tɛmɛ a si fɛ a ko bɛɛ kɛlen don ni mɔgɔ minnu taara k'u bɛ taa contrôle dɔɔni bugɔ u fɛn i ka yɔrɔ la dɔrɔn i b'a essayer k'olu mamu c'est pas bon entreprise filɛ nin ye sira dɔw de bɛ yen f'i ka nin sira ninnu waleya de c'est très important e tɛ se ka wuli ten e ni mɔgɔ min bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ k'e b'o bila ten e ma droit d'a ma foyi d'a ma alors que sira dɔ bɛ yen a sɛbɛnni yɛrɛ tɛ kɛra a caman na a bɛ fɔ ko bi bɔlen kɔnɔ i sen kana se yan bilen c'est pour cela que parce que caman yɛrɛ b'a fɔ ko k'o ta ka bɔ yen ko papier t'an ni ɲɔgɔn cɛ o de la o ɲankata de ka bon n'a bɛɛ ye olu ma ko papier t'an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ bon o ɲankata de ka bon o de b'a to i bɛna mɔgɔ min gɛn ka bɔ baara la n'o bɛ dommage intérêt ba sɔrɔ parce que e kun kan ka papier k'aw ni ɲɔgɔn cɛ depuis a taara don min na k'a fɔ k'i b'a sara 50,000 ou 15,000 mais du fait que e m'o kɛ k'a sara k'a gɛn ten k'a fɔ ko parce que papier t'an ni ɲɔgɔn cɛ i ye ɲankata ba de kɛ donc o ɲankata bɛ e yɛrɛ e min ta ye baarada ye o ɲankata bɛ e de kan ka tɛmɛ o de bɛ bin e kan voilà o de la n y'a f'i ye k'a sɔrɔ i tɛ i ka baarayɔrɔ ye o de la n y'a f'i ye depuis kuma daminɛ la n ko code du travail est bien pour protéger les travailleurs les salariés ka tɛmɛ employeur yɛrɛ kan ni employeur y'u tilen problème t'a la o mais employé ɲankatalen de don nin ko in na et puis u fana protégelen don ni gɛnna ka ni employeur ye employé gɛn o cogoya la ko parce que papier t'an ni ɲɔgɔn cɛ n'a ye employé ja parce que hali ni licenciement ninnu na komi sira fila b'a la n'a y'i ja i bɛ taa inspection du travail la k'olu écrit directement ka n'i ka laɲini kɛ soit i bɛ taa tribunal la i bɛ se ka taa tribunal ka sɔrɔ i ma tɛmɛ inspection fɛ ayi non sariya bɛ jɛn n'o ye sariya bɛ jɛn n'o ye sariya yɛrɛ b'a fɔ komi kow ka gɛlɛn dɔɔnin sinon i bɛ se ka t'i jɔ tribunal yɛrɛ la verbalement requête verbale ka t'i jɔ k'a fɔ mɔgɔ k'i ka fɛn mentionné o ye kiiri daminɛlen ye soit i bɛ demande ladon o ye requête de ye soit i b'a kɛ ni assignation ye isiyo bɛ minnu dilan tan k'o ladon k'i ka laɲiniw k'o kɔnɔ juge de b'a apprécier est-ce que i y'a faamu donc o hukumu kɔnɔna na n'i ye mɔgɔ gɛn abusivement parce que abusivement ye binkani de ye i ye binkani wale ta k'a sɛgɛrɛ donc sariya la droit foyi tɛ épargné awɔ ka se préavis ma préavis ye catégorie dama dama de ye A ni B ni C bɛ yen nɔ o bɛ yen n'i bɔra indemnité de préavis la indemnité dɔ fana bɛ yen u b'a fɔ ko indemnité pour vice de forme parce que yanni i ka mɔgɔ bila ka bɔ baara la i bɛ tɛmɛ sira dɔ fɛ o sira ye mun ye i bɛ taa inspection écrit donc maintenant olu ka sira dɔ don i kɔrɔ
parce que est épargné, que tribunal épargné, qui a critiqué. Mais tu deviens ton propre chef, non? Voilà. Donc maintenant, il a critiqué. Donc, chef fana il la saison comme ni genga bo barala et m'a consulté et ini nyangini mun kanga fana be daikan. Oui, NMT pour vice de forme. NMT de licenciement au fana NMT ni sans hakem ke barala calcul do de be 20%, 25%, 30%. Maya. Donc maintenant, on devait calculer au fana be dima. Congé fana ni a seulement congé bénéficié comme il y a fodo temenuna. Ni ma congé bénéficié. Mais à dola ni 100 ans que barala. Charia ba fo code du travail ba fo ni 100 ans que barala ni meta congé là. Sans fla congé au début. Est-ce qu'il y a femme? Donc maintenant ni borin dommage intérêt juge de beau apprécier. Ni million de temps demandé na juge avec un million fly. Certificat de travail fana c'est un droit acquis. Au fana yi halalade. Au cas que en bon et due forme. C'est-à-dire qu'à bon et adam le 1er janvier 2022, le 1er janvier 2023, au cas c'est bien, qu'à foko karma sena de barak en boulot kata ni niveau ima. Oui, certificat de travail. Il faut inscrit INPS fanana. INPS là, donc maintenant INPS est mouillé, oui, donnant natao. Amena do konoko wala parce que oui protection de ye employé vraiment. Alina te ndomuna aga demayo fana misoko ko nunu bénéficier. Alla be ndomuna na be barala bana obise ka sama. INPS bise ka jono ni inspection ni aga patron a inscrit INPS là ako ka chan. Amuke adamana vule fana. Docteur, iba kalama ko wati bana molodi. OK. Aka danye nyingal chamombe da sera délégué personnel ni syndicalisme na chugo numba kanga sigi chugo na patron do bino tafeka délégué groupe ma remme. Ni bararo sera mo joluma délégué bisaka sigi. Ni bararo sera mo tani kelema. Délégué personnel. Baby yere yin ngono. WhatsApp numéro ale be bla awka boloka. Sagani wati ndalmala ka fo awka nyingalu Docteur Moussa Kanté anana na dumera na tawla. Kabi jam kan kunje la dirkan laban ka nyeshin patron ni barakelaw ma. Wati banamulu pew. Suntura mi fo. Ante sega folla. C'est pour cette raison ni jam kan sou la je. Ni initiative mu sorotan ka mogo kunafoni. Ni yɛrɛ dɔrɔn tɛ droit de travail yɛrɛ dɔrɔn tɛ ka mɔgɔw kunnafoni mɔgɔw bɔra ko caman kalama ka sababu kɛ i ye hakilina mun ta nin ye tan vraiment folikan min bɛ n bolo toujours employeur u ka employeur minɛ ka ɲɛ toujours a mana kɛ togo o togo i ka baarakɛla don mais baarakɛla fana tɛ se ka kɛ faliya ye ani hakɛya mun ka kan o da a ma kana ti munumunu yɔrɔ wɛrɛ la ani hakɛya mun ka kan dɛ i b'o de d'a ma. Donc, au kɔnɔna n bɛ Serifula filɛbaga bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn bɛɛ ni ce i yɛrɛ ye. Merci beaucoup Kanté waati nataw la maaw WhatsApp numéro ale bɛ bila aw ka bolo kan min bɛ kɛ sababu ye aw ka ɲininkali nataw don nataw la ani Docteur Moussa Kanté an n'a sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi an ye thème général ta maa caman b'a fɔ ko fɛn caman b'a kɔnɔna na mais an y'a dabɔ fɛn dɔ de kama bɛɛ b'i yɛrɛ ye bolomafara-misɛnninw bɛɛ b'i yɛrɛ a kɔnɔ nin kɔfɛ an nana n'a ye ko baarakɛla yɔrɔ caman ye nɔ u t'a fɛ ka délégué personnel ko kuma mɛn kuma tɛ syndicalisme ma ni hakɛ don baarakɛlaw yɔrɔ walima ni hakɛ tɛ anw ta tɛ ni dungɔ ye anw ta ye sariya ye min fɔ ye n'ala sɔnna don nataw la Docteur Moussa Kanté hali n'an bɛ wuli ka s'a ma a na jaabi di an ma o la WhatsApp numéro ale bɛ bila aw ka bolo kan min bɛ kɛ sababu ye ne ni aw bɛ bɔ ɲɔgɔn kalama ne b'a fɔ o la bi babu a kun sigira nin kama le licenciement en droit malien l'invité du jour Docteur Moussa Kanté spécialiste en droit du travail o bɛ bi jamukan kuncɛ a k'an m'o la don wɛrɛ salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.